Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Aliou Badine di sabalika inshallah. Amobo ni wati na nika foli keren kanyesi anga fanu bela jelema. No de ensemble pour réussir ka kanu baga bela jele. Maître Badra Aliou Badine di sabalika kanu baga bela jele. Amba be fu da kunya kilempe ko ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Folu temen ko fe amba wala donya ka foko amba wale nyumando sanga ani wati bie shu ani clé chaque minute chaque seconde amba foka wale nyumando kada aka wale nyumaya koroka menu bedo anga privé o kono nika alani nika do muri ato 2 jours na ante sera ka video ke kachaya anga fuli bawe aka wuli ka jo ane ka nyenyi nika do muri ato vraiment ni ante sera ka bo kadamuka vraiment amba fo ante dan sora wala minu wera maseka o hakili soro fana ka bo ka enquête anga muri bana ananga kenya ko la amba bedefo mais amba wala donner ka foko kutu wala fuitana kenya be kosobe kenya be inshallah ambala fu kala fu likoroka amba wera fu kenya be ko de kacha no te kenya ko ni alhamdulillah wati dora kenya o tute mais actuellement ambala fu kenya be kosobe bi ambe faka boka baro kenya we loni kelega loni mi naka bo kosobe amba fu loni juma kodo yana mana foli ka ke chogora ambe konga doni fo loni minka ambe faka boka kuma loni minka. Après tout, nous sommes des Africains, même père même mère, on est des farafounis, on est bakele fakiri ayo koroshil doke kataye nanzarao o farla nyanga ga be ka farafina detri chogo bela gelena na chogo bela gelena miria bela gelena fere bela gelena obeka en détruit chogo bela gelena akili ushwendo nazaro kenbeka akili ushwe hali yelma chogo fuitana debe chogo fuitana. Chacun de nous en kelengelen be en farafin kelengelen be en ka kanga wuli ka joke ka se ka an yere kele ka yere bof tubabu ka janfa chogo bela gelena tubabu dunga janfa chogo ka chade u ban janfa chogo bela gelena na jere ka laje Amerique Dieu be fala ka Amérique le tete mi e jamana le plus puissant mi fanga ka bonga tebe Dieu be la gele ka jamana be be sera américain mu ko son mu le nana noye parce que américain ka cha ils sont nombreux au kacha ko jugu mu le nana noye o ma mo wuruma américain farafin be américain japonais be américain chinois be américain arabe vietnamais ça dit américain chia ba be chia bela delena ni tara américain ni bi fera ke américain do le kai nationalité ta we ke ni américain français o ka nga mo macho mo ne ka ta ka to faro yere ka ku ka ku yere bobolo la allemagne ku fe ku me ko économiser ina folu ku be kanu yere mene chogo mina unana kana ammo ke wole mene aga ta faro yere kan ku yere bo Hitler ta fanga jalan buluka mekele bana u yan be rapatrier u yan mo ke o be rapatrier ko no bon Libéria ka banga voko Libéria vous êtes libérés yaye mais américain o ma son fiu ka farafin labla de américain ma son fio ka farafin labla o yu mara o fe ko wele ko américain noir jamana o jabala de itala américain be fara américain o kan au sein en 1991 92 Ben Laden et États-Unis chi ama chi gansan
diɲɛ siya foyi tɛ diɲɛ jamana mɔgɔ si tɛ min dɔ tɛ baara kɛra o États-Unis kɔnɔ ka jamana ka diɲɛ bɛɛ mɔgɔ kelen kelenw fara ɲɔgɔn kan dɔw ka ca mɔgɔ 100 dɔw ka ca mɔgɔ 200 k'u fara ɲɔgɔn kan ka se k'u bɛɛ ka hakilinata ɲini k'u ka lɔntaw fara ɲɔgɔn kan k'a ta ka diɲɛ bɛɛ mara n'a ye Américain m'a fɔ k'ale kelen hakili y'a labɔ Américain ye jamana bɛɛ lɔnnikɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Amérique ye ka fara ɲɔgɔn kan ka fangaba kelen bɔ o kɔnɔna na an banna o la an farafinw nanzaraw tilala ka jateminɛ ta k'a ye anw farafinw on est plus puissant farisogo la an ka kɛnɛ hakili la an ɲɔgɔn tɛ yen dugukolo yɛrɛ kɔnɔ source an ka dugukolo yɛrɛ kɔnɔ nafamafɛn minnu bɛ yen c'est bon ale de bɛ ka nanzaraw yɛrɛ ka ko caman bɛɛ ladilan sanumafɛnw jamaw a n'a ɲɔgɔnna fɛn caman mais u y'a ye n'an yɛrɛ bɛnna da kelen na ka don da kelen ka bɔ da kelen c'est à dire diɲɛ bɛɛ on est numéro 1 le plus puissant c'est l'Afrique fɛn bɛɛ lajɛlen na o donna k'an kun gosi ɲɔgɔn na k'an ka jamana tigɛ tigɛ k'a tilan tilan ka Afrique tigɛ tigɛ k'a kɛ morceau morceau ka n'a kɛ morceau morceau ka ban k'an kun gosi ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban k'an bila ɲɔgɔn na o si m'o bɔ actuellement o bɛ mun de kɛra sisan nanzaraw bɛnna la sisan o b'an ka denw minɛ ka taa mananin k'o nɛgɛnin k'o don o bolow la an ka musow dɔw ta ye pikiri ye dɔw ta ye mana ye o b'a don i bolo la k'i ti kɔnɔ ta mais chaque 3 mois i ka règle bɛ na dɔw yɛrɛ ta règle bɛ na a ti tigɛ dɔw ka règle bɛ na kori an b'a fɔ o ma règle ye tubabukan ye an b'a fɔ bamanankan na ko kori muso ka kori bɛ na a tɛ tigɛ i mana kalo 6 kɛ o la ka ban i ti toriya basi bɛ bɔ e fɛ a tɛ lɔ dɔw ta bɛ na mananin bɛ tunu a fari la o ye fɛn min don a gama na a bɛ tunu n'a tununa a farikolo la ka ban a banna o n'o bana wulila la a bɛ fasa ka kɛ komi sidaman a bɛ sa dɔw bɛ yen n'a mɛnna a farikolo la i b'a ye n'a nana taa bɔ a tɛ se ka kɔnɔ ta tuguni a filakisɛw bɛ yen ko pilule i b'a kunu a b'i wolonugu bɛɛ tori an balakaw an mako b'aw de la nin yɔrɔ in na tout ça là k'i wolonugu bɛɛ tori k'i halaki i tɛ se ka kɔnɔ ta tuguni den ko lɔgɔ bɛ n'i minɛ i tɛ se ka den sɔrɔ nin si ma kɛ foyi kama nanzaraw ye nin bɛɛ kɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ mun na an de b'a ta n'o tɛ tubabu tɛ sɔn k'o fɛn façon ta don non jamais u b'a kɛ ka d'an de ma mais olu yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ pourquoi an n'u tɛ se ka hakili sɔrɔ k'a sɔrɔ fɛɛrɛ b'an bolo farafintagaw b'an fɛ yiriw b'an fɛ kɛcogo dɔw b'an fɛ n'an y'a kɛ ten i b'a ye an ka muso tɛ kɔnɔ ta fo waati min na n'an mako b'a la an bɛ fɛn tɔw bɔ a la an bɛ sɔrɔ a bɛ kɔnɔ ta n'an mako bɛ ko na tuguni n'an mako tɛ kɔnɔ na tuguni an b'a labɛn o labɛn cogo la o nasira ka ca an banna an yɛrɛ la ka tugu mɔgɔ siya wɛrɛw kɔ an ma se ka kɛ olu ye an yɛrɛ tɛna se ka kɛ an yɛrɛ ye tuguni an ta kɛra juma ye kɔ jɛnna ɲɛ jɛnna attention a y'a yɛrɛ kɔlɔsi donc selon moi farafinden bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jija kɛ k'a lɔ i bɛ se ka ko min fana kɛ ka farafinna bɔ nɔgɔ la a ti Ibrahim Traoré kuma fɔra lon bɛɛ yan a ti Asimi Goyita kuma fɔra lon bɛɛ la colonel Tiani an ta kuma fɔra lon bɛɛ yan cɛw lo kuma nu mɔgɔninfinw lo kuma nu sen fila bolo fila u bɛ dumuni kɛ an bɛ fɛn fɛn kɛ u b'a ɲɔgɔn kɛ mais mun lo an bɛɛ bɛ kule n'olu mɔgɔ damani dɔrɔn tɔgɔ ye diɲɛ bɛɛ u y'u nin di o karila o ko an faso ou rien an min banna o la an n'o de kɛra je ne sais quoi dire il faut que bɛɛ b'a nin yɔrɔ ta farafinna ko in na farafinna dirigeant olu yɛrɛ bɛ commencer ka cogoya parce que minnu sɔnna a lɔnna mais anu n'i y'a mɛn ko dirigeant ɲuman a fɔ ko kɔɲuman ɲuman n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ ɲuman a fɔ kɔmɔgɔ ɲuman kɔmɔgɔ ɲuman o de bɛ ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔya sinsin il faut k'an bɛɛ ka ŋaniya ɲumanya ta ka ɲɛsin anw yɛrɛ tɛ tuguni mais an denw don an mɔdenw don an n'u bɛ souffrance min kɔnɔ jɔn bɛ ala dali den kana kɛ o sɛgɛn kɔnɔ donc là il faut que an bɛ wuli ka jɔ ka baara kɛ ka yiri nin tutu yiri min an b'a turu la an bɛ ji k'a kɔrɔ k'an janto a la pour que tiɲɛni foyi kana sɔrɔ an denw bɛna wuli ka yiri nin sɔn yiri nin an mɔdenw n'an tulomasamaw olu bɛ taa wuli ka sigi yiri nin suma kɔrɔ hali na an n'u ma suma sɔrɔ u b'a jira k'a fɔ an bɛ sɛgɛn ko ka bɔ an siya la mais n'an sigira ko ɲɛmɔgɔw bɛ yen ni ɲɛmɔgɔw ma tile an mako bɛ sa an yɛrɛ kelen kelen bɛɛ ye ɲɛmɔgɔw ye
kanyesi farafinama o ko so maître Badara Ali Badini di sabali kan ne de sabali kan ye nkani dowe mandi dowe do fa de benye do ka kala de benye do ka maître le benye do nyi de benye do yere jugu de benye meni benata au be ko kadine shenkele be de ko kadine wane here min kanuni nyere kunye nya kanuni be chama mika bisia réseaux sociaux lo a donné à boire or là c'est fini de ils sont là c'est pour arnaquer ça c'est votre problème c'est vos problèmes madel ganga numéro bla ko mo shika ta ka donga privé kono bi kala loni dora mo fo mo shi aya kala bulo ndayele ni mi fa ka yele bi ka privé inscription sa bi yele bi ka kala ke ipta e ko maître Badara Ali yele te foye nyemo be maître be professeur be minu be kala fena o be maître Badara Ali yele kala fena san ke ne be Badara tise ko loni soro baba o nyemo be kala bulo ni kono ensemble pour recherche générale anga jenga nyenyo fait réussir ensemble adayele là il suffit seulement de inscription ça veut dire il y a là kabana et bien étude apprends comme tu le veux tu rentres dans mon privé va faut qu'on y kana fin d'orambi bloqué bi faut que tu fasses tirer ka privé kono to il y a net yo soro tuguni ni do la ko de ka recette donc il kana secret d'ora ka warmane bi bloqué li o tcheta o tchema mi bi se ka foko Badara yi ka do me kele anarqué parce que je ne le ferai pas je me suffis moi amasenga fo ayera ba donga fo mfande yerla ala e min dia obembo o yenkanya na métier fanatique karamo yayi ko me karamo le misigi salam alaykoum na non moi j'ai mon propre métier mais élevage je suis commerçant aussi na magasin obe jamana joli kayala ni ngo mukuma to do avec yera fo et donc je vais pas rentrer dans ces maintenant aller porter une d'ailleurs quoi mais aïe yele donc maula somi bika débat bika recette atna ke dore amana fait do le dauma muso ni ti fera konota ni ya bara ni ya siri shuru la ti konota abe essayer ni ba fera essayer ni ya bara ka ban iba ta ibi sise muso nyini na be fan lara iba gloire ba iba sira la ka fle ibi sise gama fle iba sira gama la ka fle fami ba kono fani bi chia kono ati se ka wolo wa ati fan wele toto fana ni ba fe ka ese ni ba fe ibi saka muso nyini saka mi ashira ou be na kadiye mi kono mano parce que pour tester voir ni ya sira la ti wolo fe ka boara bon na wakati temena fana ba yo de be fa ka kono le saka sumuni ni ya kara fana ni serene ntaka sira la fana sa keme o saka tira kono takaye jamais. Mais recette d'abord nous sommes nous furunu iche e furunu iche te fait avec des chama wolo ka de nyanga ka dondo nyona no ta ni wolo la de wolo keme flafla ala le bo balo ni ay ni nasara bora ni fe ko wolo ni ka na wolo nugu chen ka muso ka wolo nugu chen o te se ka kono ta jango ka wolo ni nasara o ma ke bansan nanga cha le plus peuple là c'est le plus puissant naka cha ka ba fanga baura maintenant on manchado beba obuko excusez-moi nakacha moti shawlo mena manchado beba ndashi de beba ndashi donc nasara ka ni bekele ka an faran kana Afrique faran kana ke comme kaye ama dauma ka kila ka fura dama pikirura ani feminu go plombe anga muso gamauna ani fura kisew ko pilinde ka wolonu buche atise ka konota ka wolonu beke pour que anga na chaya imaginez la Chine Amérique est dans l'état notre Chine bibina actuellement Chine le plus puissant mais quoi les Chinois sont nombreux. Voilà pourquoi. Okacha deo. Okacha. La Chine. Okacha koju. Voilà pourquoi. Oui, fanga so. Ni jama be. Akacha. Ala be loni kela ba okono. Ka nafoloti u ba okono. Ka sabari kela ba okono. Ka hakili bati u ba okono. Maintenant manchado. Vous ne pouvez pas. Donc voilà pourquoi. Nansara oti fa mecha we ni ko nu beke. Nancha ramana qui est plus puissant. Un noir
beba loka fo an golo yere ka kene fanga banna an be se ka toro be ku sege model be ku ana wa na ka chaga fara yo kana be na ka do da kele ka bo da kele die kono foite rash foite sana donc e nu ko ni ke pour que kan be chen aya muso to kono ta ayo to bu wolo na kana de o le shere nyogona ni de shere nyogona dotna balo ni tna balo min na le fana tna balo bam so ma yere fana be sege donc ay de o bo nyogona sans flafla sabana sans flafla sabana ayo woro na o desera ko de ko ayo tagana ya neni ngam ko biya amu jaga umara ayo woro le pour que me chaya ka ke plus puissant au monde. Est-ce que la famille là mais à la de série maintenant même tu fais la deux crochet ka deux série chérie parce que ni deux chérie la au shitna balo bam so ma mesege mi wolo la foro ona sa mi menana bana wono toro wolo tnanye donc ni deux wolo il faut faire la 600 la sabana ibi kono wala lay musora ibi ni fen ala to baraninta ka crochet iyere la haya iba crochet musora fukata mi ke mi ati wolo de fukata mi ke mi non, ça jamais. Muso tu connais ta folie va faire maman na et se vendre ni bon. Ni se vendre ni bon muso na ni a boire la bain. Haya muso no wolo. Muso no wolo. Abara bge cho jume. Ala to ni ale le fleur ni sans faire ati. Abana mi ke abara to ni aba photocopier parce que ba korla na ka ba bayelma avec bela ko so de. Pas de fleurs yéti. Et ça il s'agit. Mais à coucher une fois la fleur y sans fait. Nilo, abado machine à drogue à photocopier cabo. Là, do machine à photocopier cabo. Avec sur le 600. Katou. Ni excusez. Il y en a pas tout. Avec si c'est fin fara. Car si c'est fin jolita. Ka a sebel noni ka no ka a dessin quoi na do machine ka bo abe biki abe sebende abe a si c'est muso fima ka joli mene ka a jolinta ka dabata ka noni sebe kanye puisque c'est déjà écrit voilà donc aba no bo ou bien tu faut là madame la secrétaire abu famia non voilà Jean comme a photocopier ni était n'est-ce pas maintenant il est muso fima fara a no mi était sebel mi était il va à dessin, ça se comprend non? Voilà. Donc, la famille, les fans, c'est un truc comme ça. Aba à non bon, ni si c'est fini, joli, aba sebelini, aba à renouveler nae. Voilà, un truc comme ça, vous voyez non? Il y a la famille là. Ok. Donc, na ya kete ka bantu mana mena 600. Aba na a sebende kuru 600. Ka sirini gese fimai. Ka kla ka tisi fimai ni ka a couturer ka kala ni tisi fimai kanye. Ka ke sur le Suriname, on va écouter ce ricain. Quand il me sauve ma base, il a sur là. Tant qu'il n'y a pas de base sur là, qu'à base, ça est crémé. Nous sommes du connotat. Y'a famille, à ti connotat. Si ça, n'y va faire un connotat. Wati mina avec Kori Yerani, il se met une funara. Naga Kori n'a pas mis ça, avant de faire une funi. Na sebende no fonni ko ri tara bandoro haya wuli ki jija che ka barake na la sonama o kalo be aba konota o kalo be aba konota na famena amba fo ka wale nyundo ka fo yene ayet nazara ka fenjugu nu aya dabla ka baka wala somi amma ni ke ka disuru ba ma ko ka ta ni dla ka abla suru la ka to ka chew nyini ka yala ko yere fere ka yala kana mo min be ni todo ma faru fana kata ka bara ka di muso min furunte o bi yala ka to ka jene yake ka yala ka dorme fla min ora ayo dabla ne badra ne ma ke o kama ne sabali kan di sabali kan le maître badra li ali di sabali kan mani ndaw manga ka ta ka wari ni sumuru ba o fe ora ba deli ambe fe ka en façon le bon nogora ka farafina be bon nogora be ka na contribution ke ne fana ka contribution do le ni Agnesi Ambala Kaoma, Ambao Kapono Kanachien. Point. Donc, na famiana, on vous remercie. Amana sens en vidéo. Ame banka osomi. Anga vidéo kelengele be. A traduire nous, français.
excusez-moi le fameux français, arabe, anglais, etc. en wolof moré ak traduit no kan bela jelena donc abana vidéo commentaire ka traduit en wolof ou bien traduit en baoulé ou bien traduit en moré ou bien traduit en anglais ou bien en arabe donc automatiquement aba cliquer do na ba fera a me kamina aboye a famina o jogo de la amba nyina o fait un groupe de nouveau fonctionner na alibi étude bi kaka kala modèle be kaka donc à bon entendeur à plus assalamu alaikum.